أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuba Misri Bagur ko ma bela jele ambe awfu ka do ke awye ka do yin awfe ala kan sabati ciyaka ala kan yoro majanya ala sosola hamina ko jiyata Allah ta'ala ka bela jele noya Allahumma amin. Ala ka shini kina dia nauma ya rabbi, ala ka garas bo foni don barkale alaka di amma minu be kalana alaka don barkale nduma ya rabbi, minu be nafolo nyinna alaka garsiga senema garsiga barkale ndi umma ya rabbi. Hamna ko be mawmala alaka betan goya dinen famu cugo nyuma alaka anoya anobela jile amete menanga wal hada me selim mustahabu kono no ye fadailu salat walima mustahabatu salat. Kitabu tiga yaira ka fosiri mustahabu kacha kosobe mustahabu ango feminu ni yale ke akai kosobe abe do farika siri barajika meni ya tui ate seli chien wa sujudi sahabi fanati alela mawe mustahabu ye aywa mustahabu kacha kosobe wa hali bi abe ka site kata ako wa tawarruku ani tawarruku ye mustahabu ye bo tawarruku marakana amba fo hengenye ndare wa kasigi wa ikere ka numayan fan kere kasigi oka wala donc abi fodma ko tawarruk marakana amba fo hengenye ndare ma ufana mustahabu ye fi aljulusaini sigli flala o korona suro silimi ni sigli fla bala imana arakan fla sili o be sigli folo mi ga tahiyya kala arakan la be sigli mi ga tahiyya kala o sigi cugo ika bela jelenge tawarruku o kannelo wa bayna sajdatayn ani sujudu flani nyokonje ni sujudi folo ke be wuli ki sigi o sigi cugo fana ka tawarruku ma kuma la nyine ibe sigi sili la yoro ika sigi cuko ke tawarruku ye o ye mustahabu ye o kannano akuma tawarruku ye sigi cuko jumeni abino nyefo ako wa huwa tawarruku an yufdiya o de ye aka kafulike bi warikihil aisari ni annumayan kere abe haketo awa ibe sigi femin ka numayan fa ya famu isigi yoro numayan fa ibo kola o kafu ila la ardi katara duguma kulma makana sigi senga da kana isi senga ibe sigi ikere de ka numayan fa wa yukhriju rijlaihi ukma ba sen fla bela jile labo akoro jami'an asen fla bela jile min janibihi laymani abe asen fla bo kata katara kinya fama maite sigi sen fla shika ya famu ibi siyen fla bela jile labo katara kinya fama wa yansibu qadamahu al-yumna me kinisen ibo lajo wa batinu ibham al-yumna alhali kinisen sen dongon kuma ba konona ila al-ardi o nyeshinin be katara dugukulma ma kinisen ibo lajo sen dongon kuma bai ibale da kale nyeshi katara dugmalama wa yusni li yusra abin numan se abo o lasigi donga ibe soroko o fana do awa ibe o do ikro afana bita katara kinya fama ibale sigi tali sama itiska ka fene hukma wa yadau kaffaiha bisurka tigafla bla ala fakhidhihi aw ruflaka man nin sigi cigon abe fonne makko atawarruku
ina fo a filɛ foto la cogo min na n'aw ɲɛ b'a la nin de tawarruku ye an ɲɛ b'a numan sen filɛ cogo min na kini sen filɛ cogo min na ma a sigilen tɛ a sen fila foyi kan i y'a faamu wala nin sigi cogo in de ye awa tawarruku ye o kuma i ka sigi nin sigi cogo in na i ka seli bɛɛ lajɛlen na i kan ka sigi yɔrɔ yɔrɔ i kan kɛ nin kɛcogo la o kanunen don i y'a faamu bon sigi cogo wɛrɛ min bɛ yen ni o tɛ nin ye o b'a fɔ kelen ma ko jalsatul iftirash o ye i bɛ sigi numan sen kan i bɛ kini sen filɛ cogo min na i b'o kɛ ten mais i bɛ sigi numan sen kan bon alimam maliki i ye nin de ta bon sigi cogo wɛrɛ min bɛ yen o kɔni o ye al-iqa'u i n'a fɔ sonsori awa i b'i sen fila kuru ka don i kɔrɔ ka sigi i sen tondoli fila sanfɛ i n'a fɔ kini sen filɛ cogo min na i b'i sen fila bɛɛ lajɛlen kɛ ten ka sigi a sanfɛ bon o ye sonsorili ye o kɔni o kɔnnen don o man kan donc dɔ in ayiwa jalsatul iftirashi o ye ka kini sen kɛ nin cogo la mais numan i bɛ sigi o sanfɛ o kɔni o fɔlen don alakira ka hadisaw la k'a tun bɛ sigi ten mais alimam maliki nin sigi cogo in de ta seli yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na naam wa tayamunu ani kinigankɛya o kannen don bisalami ni salamu ye almafurudi no o ye farda salamu ye likulli musallin seliba o seliba ye kuma n'i bɛ salamu bila i kunkolo kɔri ka tara kiniyanfan ma o de kɔrɔ ko tayamun seli o seli a ko seli o seli a kɛra farda ye wa a kɛra nafila ye wa nafila fasugu ci fɛn fɛn de tɔgɔ ni seli hari janaza seli n'i bɛ salamu bila i b'a bɛɛ lajɛlen ko cogo la i bɛ salamu bila ka tara i kiniyanfan ma amma salamun tɔ o kuma o kɛcogo fɔra ka tɛmɛ n'a sɔrɔ i bɛ seli alimami kɔ ayiwa walima i bɛ kɔfɛ mɔgɔ b'i numan fɛ o salamu kan ka bila cogo min na o kɛcogo fɔra ka tɛmɛ o kuma a ko wahuwa tayamunu de ye an yushira a ka kɔrili kɛ bira asihi ni a kunkolo ye qubalata wajihi a ɲɛda fanfɛla fɛ a ɲɛfɛ kwa i bɛ kɔrili kɛ ka tara ɲɛfɛla ma bon waya tayamana a bɛ sɔrɔ ka kinigankɛya kɛ biha ni ayiwa a ye qalilan dɔɔni o kuma ya tayamanu a bɛ kɔrili kɛ biha bon bihi kan kɛ bihi ni kunkolo ye awa bihi ni walima biha ni salamu bila donc a kaɲi damere bɛ segi salamu de kan waya tayamana a bɛ tayigankɛya kɛ biha ni salamu ye qalilan dɔɔni o kuma i b'i kunkolo yɛlɛma ni salamu ye dɔɔni bihaisu yɔrɔ la tura safahatu wajihi n'u bɛ a ɲɛda kɛrɛ ye donc i bɛ kɔrili kɛ ka tara i kini ma i bɛ kɔrili kɛ ka tara awa i ɲɛfɛla ma dɔɔni fɔlɔ ka sɔrɔ ka i kunkolo yɛlɛma ka tara awa kiniyanfan ma kɔfɛ mɔgɔw olu k'i ɲɛ kɛrɛ ye awa naam o de ye a tayamunu bisalami a kɔrɔ de kuma o fana kanunen don wa nadaru ani filɛli kanunen don ila mawdi'i sujudi ka tara sujudi yɔrɔ ma fi qiyamihi a jɔli la kuma n'i jɔlen don i bɛ sujudi yɔrɔ min i k'o yɔrɔ lajɛ ka n'i ɲɛ fili ka taa fo ɲɛfɛ jango kɛrɛfɛla filɛ kɔnɔ kɔɔnin don mais hari ɲɛfɛla yɛrɛ ka n'i ɲɛ fili ka taa fo ɲɛfɛ i bɛ sujudi ka bɛn yɔrɔ min ma i b'o yɔrɔ lajɛ i ɲɛ kana tɛmɛ o kan parce que o bɛ kɛ sababu ye i hakili bɛ to i ka seli fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka majigin n'o ye dusukun na a wa seli la naam a ko ayiwa i jɔlen o kuma n'i sigilen don walima n'i bɛ rukuyi la don o kuma i kan ka yɔrɔ jumɛn filɛ dɔw ko seli fɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ sujudi yɔrɔ min na i b'o lajɛ dɔrɔn dɔw ko n'i y'i kunbɛrikun minɛ o kuma i sen fila ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'o lajɛ i y'a faamu dɔw ko la i bɛ sujudi yɔrɔ min na dɛ i b'o yɔrɔ de lajɛ lahala bɛɛ lajɛlen na dɔw fana ko i bɛ alimami de lajɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔlen don naam wa mubasharatul ardi ani dugukolo fana bese ɲɔgɔnyali ayiwa aw ma walima fɛn min tumbituhu ni dugukolo bɛ falen kabini bin na bin walima fɛn wɛrɛ minnu falen don dugukolo sanfɛ i k'o bese ɲɔgɔnya bili wajihi
ni ɲɛda ye wal kaffayni ani tɛgɛ fila. Ma n'i bɛ sujudi i tɛgɛ fura fila in ani i ɲɛda i ten i k'o da dugukolo yɛrɛ sanfɛ, kan'o da tapi sanfɛ, kan'o da dɛbɛn sanfɛ. O kuma k'o fana kanunen don, k'o fana kanunen don. O kuma har n'i jɔra dɛbɛn sanfɛ, har n'i jɔra tapi sanfɛ, n'a sera sujudili ma i tɛgɛ fura fila in ani ayiwa i ten o ka da dugukolo sanfɛ, walima n'a sɔrɔ siman kurusi don o ka da siman kurusi yɛrɛ jaati sanfɛ, ni karo don a ka da karo yɛrɛ jaati sanfɛ. I bɛ ka seli fɛn min ka tapi walima dɛbɛn kana da o sanfɛ. Ma ko kanunen don. Bon o ye n'a y'a sɔrɔ moyen bɛ o la, n'a sɔrɔ moyen b'o la. Mais n'a sɔrɔ moyen t'a la, comme i bɛ misiri kɔnɔ tapi dalen bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, ayiwa i n'a fɔ an ka seli yɔrɔ ninnu caman o ka gɛlɛn dɛ. An ka seli yɔrɔ ninnu caman dilannen bɛ ka kɛ kɛcogo min na sisan a ka gɛlɛn. O kuma n'a ka gɛlɛn dɔrɔn kana fɔ i b'i yɛrɛ kɛlɛfi, kana fɔ i b'i yɛrɛ diyagoya k'i yɛrɛ kɛlɛfi. Ma n'a ka gɛlɛn dɔrɔn i b'a to yen, mustahabu de don. Naam. Wali mashiyu ani taama kanunen don ila salati ka tara seli ma biwaqarin ni sabatili ye, wa sakinatin ani basigi. Waqaru ni sakina u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ta, ka basigi kana taa seli ma haraba haraba. Seli jɔra o kuma i jɔ ka tila haraba haraba walasa ala kan fɔlɔ kana da ayi, ala kɛra kan kan'o kɛ. Ala kɔrɔ i ka taa ka tara seli ma, ni seli jɔra seli ma gɛn ni basigi ye. N'i ye min sɔrɔ i b'o seli, ni min taara k'i da i n'a sɔrɔ k'o sara, ma kana girin ka tara seli ma. Naam. Ma fɛn o fɛn de bɛ kɛ sababu ye ka ala ansiranya ka basigi bɔ adamaden na seli kɔnɔna la, sariya b'o bɛɛ lajɛlen bali. I y'a faamu. O kuma wa i'tidalu sufufi ani sapaw fana tilenni o fana kanunen don, o kanunen don ka sapaw tilen net, jɛngɛ kana don a la, jɛngɛ kana don a la fiyewu. Kuma bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la, wo kana don ni ɲɔgɔn cɛ, ka sapaw tilen, parce que sapa tanunen don ala fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. I y'a faamu. Hari kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛlɛkɛdenw bɛ jɔ ka safa min kɛ tellement que a ka di ala ye, ala y'a tanu, ala y'o tanu kuranna kɔnɔ. Ayiwa janko seli, kuma hari mɛlɛkɛw bɛ sapa de. An filɛ seli sapa la cogo min na an bɛ ka mɛlɛkɛw de ladege. Ma sapa ka di ala ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ma ni maa o maa b'i janto sapa tilenni na, a da la k'a fɔ i bɛ ka fɛn kɛ fɛn min ka di ala ye. Naam. O kuma sapa tilenni min ka nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ selikɛlaw, sapa tilenni ka nɔgɔ ni selikɛlaw yɛrɛ de y'u hakili to a la. Seli mana jɔ dɔrɔn n'a wulila ka jɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn filɛ, min b'i gauche la i b'o lajɛ, min b'i droite la i b'o lajɛ. Donc ni bɛɛ y'i kɛrɛfɛ mɔgɔ lajɛ o cogo la, sapa bɛ tilen sur place. Naam. Ma ni alimami fana bɛ se ka mɔgɔw hakili lajigin, kuma k'o fana kanunen don. Wa tarku tasmiyati ani bisimilahi fo toli kanunen don fil faridati farda la. Farda seli la alimami Malik ka madhabi mashhuri min ye k'i kana bisimilahi rahmani rahim kala. Ni ko Allahu akbar i b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin, i tɛ bisimilahi rahim kala. O de Malik ka madhabi mashhuri. I y'a faamu. O kuma ka bisimilahi fo ani a'udhu billahi a kɔnen don farda la, mais n'a sɔrɔ nafila don a kɔnen tɛ. Mais o yɛrɛ fana ye de n'a y'a sɔrɔ i ka kalankun tɛ pour que sɔsɔli min bɛ bisimilahi ko la i ka bɔ o kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ a kalankun tɛ o ye, o de ye makruya ye. Sɔsɔli min bɛ bisimilahi rahim kalan na, dɔw ko wajibi don dɔw ko wajibi tɛ. N'a y'a sɔrɔ e y'a kalan, awa i ka kalankun tɛ ka bɔ sɔsɔli la, o yen de a kɔnen don. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ k'a kalan i ka kalankun ye yalasa sɔsɔli min nana bisimilahi ko la i na bɔ o sɔsɔli kɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ a kalankun ye o de ye ko makruya t'o la. Malik ka madhabi ayiwa kalankɛlaw y'a fɔ ten de. O kuma min ka ɲi i k'a kalan yalasa i ka bɔ sɔsɔli kɔnɔ, o kɔrɔ ye jumɛn ye?
bismillahir rahmanir kala doko wajibi do ina fa al-imam shafi'i aliko wajibi yere do manima kalandoro ikasiri chena parce que alhamdulillah sorando do ya fam ko bismillah ya kuma kacha ko sobe nan ko nganda do kan ke adama wal hadadi ko kuma don ba ko bela jelem bena ka fo ni bismillahir rahmanir kala ikasiri kai be benoka o be benaka bo do don ko ni ma bismillahir rahmanir kala ikasiri mai kasili chena ko kuma na kirati khuruja min al-khilaf yala sai ka bo ususole kona amana ke chugo e kona ma peredi ika bismillahir rahmanir kala ika kala uri kai ika kala uri ka sakateme akala mbaliaka na'am raka fam chugo nyima di arno bela jilema wa dhikru anidu fana kannindo ba'da salami salamun kofe min as-salati ka binisilla bil adhkari al-waridati ni zikru yeminu nana ala kiraka kuma kauna zikru minu nana al adhkar aqiba salati donc zikru do kanga kesel kofe o kuma ki hakilu to ulula ni salamun bla ka qira'ati ayatil kursi na fa ayatil kursi na nyona kalani ayatil kursi نوي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم كتاب العلابنا وكلا نينكا ينكسب كسب على كرا كوني ماوما نيبتوك آيات الكرسي كلا فرسلو كوفي كفويتي بالي أرجانا لا فوسايا وكرو مين بيني أرجانا تشدرو ويسايا يكا سادرو أرجانا وكما آيات الكرسي بالا شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم وبالا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء كتاب لا آية لبانا وبالا أيوة أني وناني غنو وكما أني قل والله أني معوذتين منه مولود بلا جلم بالا كتشا azkaru chama nibe ala kira kumbuka sele kofe okuma nibe mindo ni min ngara ima na'am wa tasbih ani wa subhana fo ina fo kum subhana fo 33 bi saba ani saba wa tahmid ani alhamdulillah fo 33 bi saba ni saba والتكبير يعني الله أكبر الله أكبر فوق 33 بسبع عن سبع وكما سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسبع عن سبع الحمد لله الحمد لله الحمد لله بسبع عن سبع الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسبع عن سبع وختم ل100 عن كمية دفلي بلا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وكذا كما ندفع لا إله إلا الله ما شتف على وحده أكلم بدو لا شريك له جل وعلا له الملك فنبي على دي فنعي على دي تاي وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير على السما سفين بلا جلنك ما يبين كذا كأيوا كما دفع أكما بسباني سبا سيكرما سبا ويبيكون دونو كونتو نيني بكذا كما ندفع من نفنا كان يكسب براجي بدي بيننا ni dumira nunun kan ate barajito kana farata ala de ka fo mustahabu do nin klala assalamu alaikum me wulka tanga chila ibi hakilto ala ni darra galante kana toy mustahabu do de ngaw baraji ka bokos be o kuma ni salamu ya rabbil folo ewa ibi astaghfirullah shi sabah اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام شكله ما يبصرك أيوة سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسبعين سبعة الحمد لله بسبعين سبعة الله أكبر بسبعين سبعة وكما بصرك كما ندفني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير شكله ما دو وربينو يبسكي حكيتو فنالا
نوي اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك نفنا كان كسبة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك على عندما يكفولك له عندما أيوة إبرك دالله على عندما يكبتك كتكون مالا يا فامو على كرادي يني فوم معاذ بن جبل أكون معاذ والله نبي فيه وكما على كرا صور لك أن ندعو ينفعنا كان نمتو فيو أكان سلسلة نامن فو ما نينا نغنو سلامي حكيلتو نار ذكرك أن كسب على كافهم جوج ما دي أنا بلا جلما أيوة وكما سلم مستحبو مقدمة عزيزي كونو فلي فصلوا بالا نعم والتورك أرهن ينتاغي كن مستحب يا في الجلوسين التاغم بلري وبين السجدتين أرو السجود بالروم منع وهو هن ينتاغي أن يفضي كن أنك هندي بوركه الأيسر تي هن ينوغم بغينا يعني قريان تاتي نوغم بغي إلى الأرض كتن وينا ويخرج رجليه ويطانون في البغندني جميعا إهل السوق ومنتي من جانبه الأيمن دوتين بغينا وينصب قدمه أو التنبك سجنني اليمنى تينته أو كان سجنني وباطن إبهام اليمنى الحال تينته كن درون قرن نغو إلى الأرض كن وجونكو إن كتموينا ويسني اليسرى ونوغنتان سجنني ويضع كفيه أو يدرمون يدقرون بالصونني على فخذيه يتقون بالكما والتيامن أرو التيغان كاغون قانونتني بالسلام المفروض فردا سلامه لكل مصل صلى نو صلى نرى وهو كنيني أن يشير أن كورندي برأسه تيون كلانا قبالة وجهه إيا على قنجون غيرانا دو مراد دو كان بغيا ويتيامن كنا كثيرين التيغان كاغون بهاتي سلام قليلا هنه بحيث نقو ترى صبحة وجهه جو أياغن تتنالي والنظر أرحين قانونتني إلى موضع السجود كثر السجود دنجرانا في قيامه إسكني ومباشرة الأرض أرم ينبه سلماغو أو ما والمهم بتنبته مين أو كن فندني سكري قبرانو بالوجه نكن بسلماغو تيالقنا والكفين أرم ديرون بلي ولمشي أرو ترنده إلى الصلاة كتسلنا بوقار السبتية والسكينة أرم مغفغي واعتدال الصفوف أرو سبن تلويه وترك التسمية أرو بسم الله كنن تقي في الفارضة فرضا دي والذكر أو الذكر أرو هم كن بعد السلام سلام بل من الصلاة قل السلمة بالأذكار الذكر نيا الواردة كونغري حديثا دي كقراءة آية الكرسي قم آية الكرسي دي قبر قرنه والتسبيح عرس ما لا يمكن 33 تنجيك عرسكو والتحميد أرو الحمد لله يمكن 33 تنجيك عرسكو والتكبير أرو كبر 33 تنجيك عرسكو وختم المئات أرو كمنت مي بلا إله إلا الله يا لا وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا كمنت منتكي أرونا كبادو غبغبي أيوة دو غبي نيو نو هيمي كان قبل يسلم بالله هيمي كان نهاندا أون كنيانا أرنا فموسرين كنو رأسوكا من تبع اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم